Lemanaw an bɛ aw fo k'aw koɲumandaw ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ walasa ka aw kunnafoni Lead Media sanfɛ an ko aw ma ko aw dan se an ka dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi kibaru kumabaw la i b'a ye k'a fɔ ko Etienne Fakaba Sisoko bɛna to kaso la fɔ a ka kiiri don Nɔvɛburu kalo tile 11 nata in a kun labilali min ɲinina sɔn ma kɛ o ma sariya fɛ. O kɔfɛ ji kelen don ka mɔgɔ minnu kasara an bɛ kuma o fana kan ni kibaru kɔnɔ gɛlɛya laselen don mɔgɔ caman ma an bɛna laseli dɔw sɔrɔ a ko kan ka fara kunnafoni wɛrɛw kan bi dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Lemanaw an bɛ aw fo ko kura ko aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Etienne Fakaba Sisoko min ye sanfɛ karamɔgɔba ye ale minɛnen don a bɛ kalo caman bɔ a ka kiiriko baara dɔ kun bɛ sen na n'o ye k'a ɲini k'a fɔ fiɲɛbɔda ka di a ma n'o ye liberté provisoire ye. O kiiriko jaabiw dira ntɛnɛn sɔgɔmada fɛ Bamako yan nɔ i b'a ye k'a fɔ ko sariya ye a jira k'a fɔ ko fiɲɛbɔda ka di a ma nka procureur y'a jira k'a fɔ ko ale ma jɛn ni o ye o la Etienne Fakaba Sisoko bɛna to kaso la a ka sɔrɔnadɔma n'o ye avocat ye o ye maître Ibrahim Marifo Sako ye ale min fɔ an ye nɛgɛjuru sira fɛ kiiriko ninnu kuncɛlen an k'olu lamɛn. Procureur sariya y'a yamaruya n'a ma jɛn n'a ye a ka min kɛ a y'o de kɛ o ye pouvoir ye a y'o kɛ k'a ma jɛn ni kiiri ye kiiri bɛ taa cour suprême na yanni o cɛ Etienne bɛ to kaso la fo pouvoir ka se cour suprême na olu ka jateminɛ mais bon an bɛ min fɔ c'est que voilà a ma ban kɛlɛ ma ban Nɔvɛburu kalo tile 11 voilà kiiriba bɛ yen an jigiya la kiiriba in don kuru min y'a fɔ bi ko Etienne kan ka labila kiiriba don le 11 novembre ni Ala sɔnna juge b'a fɔ a nɔ t'a la n'a fɔra k'a nɔ t'a la n'a condamnera hali n'a condamnera de ni kaso min fɔra n'o juru donn'a la Etienne bɛ bɔ kaso la o don bɛɛ o don kɔni kɔnkɔn foyi tɛ procureur général o don hali n'a ye pouvoir kɛ a bɛ bɔ anw hakili la an ka kɛlɛ b'o niveau de la sisan an bɔra dugu jɔra 11 novembre kɔni ni Ala ye an si jɔ k'a kɔnɔ a bɛ se. O kɔfɛ kiiriko wɛrɛ fana baaraw kun bɛ sen na nka olu sɔnsɔrɔla u ye jamana ɲɛmaa ka pankuru sanniko ani fo ka taa se kɛlɛkɛminɛ dɔw sanniko ma san 2014 baara minnu kɛra ka Ala ka hinɛ Ibrahim Boubacar Keita la k'ale to fanga la kiiriko kun b'a la ka ɲɛsin mɔgɔba caman ma lakodɔnnenba ye Fili Sisoko ye ale kun ye sɔrɔko ni musakako minisiri ye a waati la kiiriko baara ninnu kɔni sonsorola ka jira k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ olu kan ka lamɛn Fili Sisoko ni a tɔɲɔgɔnw lamɛnnen kɔ sariya fɛ u ka sɔrɔnadonba ye maître Janginɛ Tunkara ye ale fana ye min fɔ an ye nin ko ninnu kan an k'olu lamɛn ni kumakanw fɛ. Sɔgɔmada an nana ko an bɛna plaidoiries ni réquisitoires kɛ an balila fɛn min na contentieux de l'État partie civile ale ko fɛn dɔ kuma dɔ b'a bolo k'a fɔ a ye o kuma ninnu a ko dossier ko dɔw kan ka lamɛn u ma lamɛn k'olu kan ka lamɛn Tatamini b'o la Umaru Tatamini premier ministre kɔrɔ don Madame Touré fana o kɛra ministre du budget ani Musa Mara ani ko pièce dɔw bɛ yen olu fana kan ka ɲini procureur fana y'a fɔ ko ale sɔnna contentieux ka kuma ma bon an bɔra an ko an ma jɛn n'a ye ko san 3 instruction bɛ ka kɛ bi de olu bɛna fɔ ko fɛn dɔ b'a jɛ bon an kumana ka kuma cour mɔgɔw y'u retirer bon sisan u nana ni jaabi ye u ye dossier renvoyé dossier bɔ yɔrɔ min na u ye dossier lati taara yen tuguni k'a fɔ k'u ka mɔgɔ 3 lamɛn Tatamini Umaru Tatamini Madame Touré ani Musa Mara ani ko pièce dɔ bɛ yen o directeur national du trésor la k'o pièce ka na bon an ko bon an ka client dɔw bɛ kaso la olu ka ko bɛ kɛ cogo di parce que anw ka faamuyali la u nalen k'a fɔ ko a renvoyera u kan k'a fɔ tuguni an ka client est-ce que an ka bila tari man ka bila walasa sɔnni instruction ka ban bon u ko an mun kan ka kɛ ko an yɛrɛ b'o dɔn bon mun kan ka kɛ an yɛrɛ b'o dɔn sisan an bɛna la jateminɛ sisan n'an bɛ se ka a tɔgɔ demande kɛ an bɛ demande déposer k'a fɔ k'u ka bila sɔnni instruction ka ban parce que an t'a dɔn instruction bɛna ban san min na o de don. mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔra Musa Mara ni Tatamini ninnu olu bɛna lamɛn cour d'appel de la wa ou bien. non chambre civile d'instruction au niveau de la cour suprême Umaru Tatamini Madame Touré ani Musa Mara n'i y'a jateminɛ premier ministre ta b'a la ani ministre kelen cour suprême de se k'u lamɛn bon o bɛ temps joli ta a bɛ se ka temps ta a bɛ se ka kɛ siɲɛ wɛrɛ tuguni n'an bɛna tuguni olu yɛrɛ bɛ se ka kɛ accusé ye tuguni quoi o man kan ka exclu
parce que nin fɛn ye min ye rebondissement tubabu na rebondissement ye min ye ça veut dire que balontan ka di an minnu ye i n'a fɔ sisan remontada bɛ se remontada quoi ça veut dire que a bɛ yɛlɛma a bɛ yɛlɛma a bɛ yɛlɛma an t'a dɔn a bɛ ban cogo min na ala ka sijan d'an ma. O b'a yira k'a fɔ ko n'aw ye mise en liberté demandé a bɛ d'aw ka client. Bon en principe a kan ka d'an ma parce que a tɔgɔ di aw ko ko a renvoyé la n'a renvoyé a b'u bila fɔlɔ ka taa fiɲɛ minɛ u tɛna boli. mais sariya yɛrɛ ye mun fɔ o la. Sariya bon sariya ko ni principe min ye ça veut dire que liberté a bɛ cour de bolo mais sariya ko cogo min na nafolo n'i y'a renvoyé a ka ca ala fɛ jurisprudence la i b'u bila fɔlɔ quoi parce que olu ta banna la ka ban u tɛna boli u ka fɛn bɛɛ consigné don mais maintenant an bɛ demande liberté bila an avocat bɛna ɲɔgɔn ye si an kan ka dɔn an bɛ mun kɛ an b'o kɛ. O kɔfɛ ji ye mɔgɔ caman kasara Bamako yan nɔ caman ka baaraw tiɲɛnen don ka sababu kɛ ji kɛlen ye k'u ka baarakɛyɔrɔw fa. Nɛgɛbaarala min bɛ wele ko Toli ye ale ye Aruna Kone ye a y'a jira n na k'a fɔ ko a ka ca kalo kelen bi ale taara ka se ka baara kɛ sabula ji a ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fa Bamako bada la an ka kumakanw lajɛ nin jaw fɛ. Gɛlɛya min kɔni bɛ yen o ye baarakɛla baliya gɛlɛya de ye an filɛ yɔrɔ min na sisan baara tɛ na pour que i ɲɛ bɛ yɔrɔ la a bɛɛ ye ji de ye o gɛlɛyaba de b'an kan n'i y'a mɛn i bɛ baara kɛ baarakɛyɔrɔ yɛrɛ b'i bolo fɔlɔ de bon pour que ka yan lasɔrɔ yɛrɛ fana ye gɛlɛya ye clientw bolo donc o gɛlɛyaba de b'an kan pour que sira yɛrɛ tɛ yen fɔlɔ ka clientw lase an ma an kɔni an bɛna an sigi ala an filɛ kɔtini min sanfɛla la nin ne yɛrɛ de ye nin lafa pour que an bɛ se ka sigi yan ka ɲa o kɛra kabi samiyɛ ma se sinon dingɛ kɔnɔla in kɔni baara tɛ se ka kɛ dingɛ in kɔnɔ nin bɛ sen n'a mɛnna dɛ hali o don an ka ise nana bɔ ale ko vraiment gɛlɛya b'a kɔnɔ ale yɛrɛ ka wari ɲini anw bolo ise kɔnɔ donc a bɛ taa fɔ a ka ɲɛmɔgɔw ye bon ka se ka hali n'a kɛra kalo kelen ye k'aw d'anw ma anw yɛrɛ ko kalo kelen ka dɔgɔ parce que ji in bɛ jigin wagati min kɔnɔ mɔgɔ t'a dɔn bon n'a fɔra isew bɛna wari minɛ nin yɔrɔ in na bon vraiment an tɛ baara la bon gɛlɛya kɔni b'anw kan dɛ nkalon ye haramu ye tɛ fɛn sɔrɔ bon an mɔgɔ min bɛ yan tole min bɛ yan a bɛ tole fila bɔ et puis mécanicien min bɛ yan mécanicien patron bɛ taa fɔ mɔgɔ sigiyɔrɔma fila ɲɔgɔn fana na yɔrɔ in na yan kɔni. Kɔfɛ dutigi caman bɛ yen nɔ olu fana ye gɛlɛyaw sɔrɔ sabula ji y'u ka sow fa o kɛlen don sababu ni caman bɔra u ka sow kɔnɔ dɔw yɛrɛ sera ka jigiya sɔrɔ u sigiɲɔgɔn dɔw fɛ i n'a fɔ Bɔkari Jara ale ye finikalala ye ale y'a jira k'a fɔ ko a sigiɲɔgɔn dɔw ɲana ma walasa n'a ka denbaya ka se ka yɛlɛma ye fɔlɔ yanni ka to ji ka bɔ a ka so kɔnɔ an ka siraw lamɛn nin jaw fɛ. Ji sera ma ni sisan cɛ a mɛnna yɛrɛ de sɔnna bɛ ɲini ka surunya kalo la n tɛ ka baara kɛ fosi bi yɛrɛ de ye mansin bɔ nin yɔrɔnin na n bɛ se ka n débrouiller ka nasɔngɔ ɲini cogo min na sokɔnɔnaw gakɔrɔlaw fo ne yɛlɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ ka du kɔnɔ hali sisan bɛ yen n bɛ na fɔlɔ dɛ olu de ɲɛnama ka so diya sanni ji ka jigin ni ɲɔgɔn a ma deli ka se ma ni ɲinɛta in de ɲinɛta in kɔni a sera ma yɛrɛ de san tɔw la a ma se yan a danna gwajiri kɔrɔ ka segin ɲinɛta in kɔni ne yɛrɛ bolo a mɛnna yɛrɛ de n tɛ ka baara kɛ fosi denbayatigi la a ma nɔgɔn ayiwa ne ka laɲini ye min ye kɔni n'aw sera ka a lajɛ ka dɛmɛ dɔ don an ma n ka laɲini de y'o ye dɛmɛ min ka kan ka di denbayatigi ma bon bongo b'a la baloko b'a la fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ awɔ. O kɔfɛ Kayi mara la yɔrɔ min bɛ wele ko Lugu Sabu Sire ji kɛlen don ka gɛlɛya lase dugu fila ma o komini kɔnɔ min bɛ tali kɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu kɔni ye degun sɔrɔ u ka maire Mohamɛdi Kulibali ale min f'an ye nɛgɛjuru sira fɛ an k'o lamɛn nin kumakanw fɛ. Ji donna dugu dɔw kan Modinkane dugu ani Pankamɛ dugu bon an b'a fɔ ji donna yɔrɔ caman wɛrɛw la mais nin dugu fila in de ta gɛlɛyara kosɛbɛ donc a kɛra jumalon le 11 10 mois 2024 a kɛra Logo kɔnɔ donc ji donnen wagati min ji ye donni daminɛ wagati min alerte dira an donna ka famille ninnu évacuer k'u labɔ muso ni denmisɛnninw kɔni mɔgɔ si ma si cɛ dama sira dugu kɔnɔ pour que ka yɔrɔ surveiller ji ye yɔrɔ caman de mina an t'a fɔ k'a y'a bɛɛ mina siɲɛ kelen mais ji ye yɔrɔ caman mina donc siranya juguyara mɔgɔw ye précaution ta ka se ka bɔ quoi. Mɔgɔ joli de ye kasara sɔrɔ nin ko in na? Bon mɔgɔ min ye kasara sɔrɔ a bɛ mɔgɔ 400 bɔ a bɛ mɔgɔ 400 bɔ donc min ye kasara sɔrɔ dugu fila ninnu na. Ji ye kundama jumɛn de sɔrɔ? Bon ji yɛlɛnna de koyi
an tɛ se k'a fɔ k'a mesurer k'a fɔ k'a ye nin kundama in de sɔrɔ mais ji yɛlɛnna ka fɔ duw kɔnɔ dɛ, a donna duw kɔnɔ, a donna sigidaw dɔw kɔnɔ, a donna forow kɔnɔ, sow binna, sumanw tiɲɛna, baganw caman sara, dɔw taara ji fɛ, mais an tɛ se k'a fɔ fana ji ye so dugu bɛɛ de minɛ, n'o ma kɛ, mais ji donna du kɔnɔ surtout du minnu b'a ka so yɛrɛ ani yɔrɔ minnu lafiyalen don, donc ji donna nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la. Mais ji tun bɛ vitesse min na, il n'était pas prédent k'a fɔ ko mɔgɔw ka si ye. Donc an ye population évacuer k'u lase écoles la, ka dɔw lase mɔgɔ wɛrɛw ka du kɔnɔ, dɔw taara u balimaw nɔfɛ, dɔw yɛrɛ tagara fo k'a yɛrɛ. Dɛmɛ taara ka mɔgɔ ninnu sɛgɛrɛ mun ye gɛlɛya sɔrɔ. Dɛmɛ min kɛra population yɛrɛ ye dɛmɛ kɛ parce que population yɛrɛ de dɛmɛ kɛ k'u labɔ, population de y'u reloger, population de b'a la ka dɛmɛ kɛ k'a d'u ma yɛrɛ ani ni mairie se kɛra minnu ye, donc an b'o niveau de la fɔlɔ ani ba ɲumankɛw olu fana b'a la k'an dɛmɛ. Bamako yan nɔ i b'a ye k'a fɔ baaraboloda min bɛ wele ko Grand Bamako ale n'u donna Bamako mairie ɲɛmɔgɔw ni mara minisiriso mɔgɔw fɛ. Laɲini ye jumɛn ye an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka Fa Jabate lamɛn ale ye Grand Bamako ɲɛmaa dankan ye a bɛ ɲɛfɔli dɔ k'an ye nin jaw fɛ. Grand Bamako ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ sen kan a sigira sen kan a mɛnna mais Grand Bamako dɔnnen tɛ an yɛrɛ sigidala mɔgɔw caman bɛ yan an tɛ Grand Bamako dɔn donc an ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka Bamako Grand Bamako yɛrɛ mun de don Grand Bamako an bɛna jumɛn b'a la Grand Bamako a b'a fɛ ka mun de kɛ réunion kun ye o de ye ka Grand Bamako ko fɔ mɔgɔw ye a ka minɛnw fɔ mɔgɔw ye u b'a fɛ ka mun kɛ ko fɔ mɔgɔw ye. Awɔ fɛn o fɛn yiriwali ye sigida la fɛn o fɛn ye sanuya ye sigida la fɛn o fɛn ye jiko ye sigida la tile fila in baara bɛna kɛ o kan ka tila ka baara kɛ fɛnɛ san 10 nataw la mun de bɛ se ka boloda ka plan kɛ o la an bɛ se ka mun kɛ ni an yɛrɛ ka se ye an bɛ se ka mun fɛnɛ kɛ ni dɛmɛbajɛkulu ka dɛmɛ ye. Grand Bamako ye commune 26 de ye Bamako commune 6 yɛrɛ b'a la ka fara Bamako district kan mais o kɔfɛ an commune 19 ɲɔgɔn anw fɛnɛ b'a la ne yɛrɛ ye Tiɲɛfɛla maire ye anw b'a la i bɛ taa sɔrɔ Gabakɔrɔ 3 bɛ yen Jalakɔrɔji bɛ yen Muntugula bɛ yen Moribabugu bɛ yen Safu bɛ yen a ka ca an ye commune 26 de ye ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan an ka yiriwaliw an bɛ se ka jɛ k'u boloda cogo min na ka ɲɛ sɔrɔ laɲiniba yɛrɛ ye sigida yiriwali de ye baara wɛrɛ tɛ maire la ni o tɛ n'i ye Grand Bamako lajɛ a sigilen don ni commune de ye commune ɲɛmaaw ye maire ye n'i y'an ka jɛkulu lajɛ baarakɛ jɛkulu lajɛ maire bɛɛ bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔ min bɛ fɔ ko comité délégués b'a kɔnɔ maire b'a kɔnɔ donc bureau kɔfɛ ale fana ye jɛkulu dɔ ye min bɛ hakilijagabɔ kɛ ka bureau bilasira awɔ jamana yɛrɛ ma fɔlɔ an nisɔndiyara bi parce que an y'a ye k'a fɔ ministre d'État n'ale ye jamana gouvernement ka ci lasela ye ale yɛrɛ nana kɛnɛ kan ka an jigi sigi kuma caman fɔ o y'an nisɔndiya kosɛbɛ an bɛ a ɲini u fɛ u ka bolo don an kɔrɔ hali bi ka commune dɛmɛ commune mana dɛmɛ olu de bɛ se ka sigida yiriwa olu de bɛ se ka sigidala mɔgɔw fɔ ka u ni ɲɛmaaw fɔ ka bɛn donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka continuer k'an dɛmɛ k'a ɲini fɛnɛ commune minnu bɛ a kɔnɔ an ka baara ye an bɛ k'a kɛ ni an yɛrɛ ka seere ye bɛɛ bɛ dɔɔni dɔɔni sara san o san minnu bɛ o kɔnɔna na bɛɛ k'i jija i ta la ka dɔɔni di walasa an ka hakilinaw. Kolokani commune rurale la dugu min bɛ wele ko Ngolobugu olu ye kɛnɛyaso dɔ sɔrɔ n'o ye CSCOM ye a ko sigira sen kan ka sababu kɛ dugumɔgɔw olu ni minnu bɛ kɔfɛ ani baɲumankɛlaw jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka nin ko ninnu sigi sen kan walasa dugumɔgɔw bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ cogo min na u yɛrɛ kɔrɔ. Kolokani commune maire dankan ye Fuseni Bacili ye baara ninnu donnen kɔfɛ ale ye min fɔ nin hakilila ɲuman in kan an k'olu lajɛ nin jaw fɛ. Dɔgɔtɔrɔso ko ye ko ɲumanba don an bɛ foli fɔlɔ minnu ye hakilina ta ka boliboliw kɛ bamananw ko ten ko ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ dɔ de y'a boli kɛ donc an b'olu fo ka nafolo bɔbaw fo ka dugutigi fo an bɛ ko min fo ka dɔgɔtɔrɔ n'u ka asako parce que n'olu ma sɔn a kɛ ka gɛlɛn n'olu ma sɔn mairie yɛrɛ tɛna yamaruya di donc n'i y'a mairie yamaruya di olu sɔnna donc olu folen kɔ an y'a mɛn ko kɔkanmɔgɔw Ngolobuguka minnu bɛ kɔfɛ ani tɔnkulu minnu bɛ yan bɛɛ de ye nafolo bɔ baara in ka se ka kɛ donc o bɛ bɛn de kofɔ fɔra sisan u ye kilasi 2 jɔ
ka tila ka na dɔgɔtɔrɔso jɔ vraiment o ye koba ye jamana de kan ka kɛ mais bɛɛ b'a dɔn a se tɛ jamana ye dugu den bɛɛ bɛ se ka dugu jɔ donc nin ye exemple ɲuman ye bɛɛ de kan ka nin ladege donc nin ye fɛn an bɛ se k'an bolo kura k'an golobugu an b'a yira k'a fɔ mɔgɔw cɛsirilen don mɔgɔw jɔlen don o kɔfɛ dɔgɔtɔrɔso ɲɛta o bɛ dépend dugudenw yɛrɛ la bɛɛ ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso ma n'o ma kɛ a fréquentation tɛ bonya mɔgɔ tɛ ala deli ka mɔgɔ ka bana dɛ nka ni ala ye bana s'i ma kana jɔ i ta in na k'a fɔ i bɛ bɔ yen n bɛ taa yan bɛɛ ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso ma o ye dugu ta de ye n'o kɛra vraiment a bɛ développer a bɛ taa ɲɛ o kɔfɛ an bɛ dɔgɔtɔrɔmuso min dira aw ma min y'a di o ye komi DTC ye o m'a di gansan parce que u bɛ jateminɛw de kɛ min bɛ se ka baara kɛ k'o di an bɛ min ɲini a fɛ ni mɔgɔw sera a ma an b'a dɔn u b'o dɔn dɛ o bɛ dɔgɔtɔrɔya sariya kɔnɔ mɔgɔ bisimila ko ɲuman o bɛ bana kilancɛ ta donc ni banabatɔ nana o b'a sɔrɔ dusukun kamikamilen don dɔgɔtɔrɔ ka bisimila ko ɲuman o bɛ caman bɔ bana na an bɛ min ɲini an balimamuso fɛ ni an ka banabatɔ minnu sera ye vraiment a bɛ min kɛ ku min a k'o kelen kɛ yan bisimila ko ɲuman o de bɛ se k'a to dɔgɔtɔrɔso bɛ yiriwa an dalen don a la a b'o baara in kɛ o kɔfɛ an bɛ min ɲini dɔgɔtɔrɔso je pense que n'a sigira ɲɛmɔgɔ bɛ k'a la ni min kɛra ɲɛmɔgɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ foroba mɔgɔw ka danaya de dar'i kan foroba fɛn de don fana dɔgɔtɔrɔso fura fana sancogo b'a la ti kɛ ko n bɛ taa sugu la n bɛ taa fura san ye komi DTC bɛ yan n b'a dɔn u b'o dɔn ka ban dɔgɔtɔrɔso caman min b'a tiɲɛ ka taa fura san kɛrɛfɛ ka n'a bila dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ o ye waleya min man ɲi an bɛ min ɲini u fɛ u ka n'o kɛ an b'a dɔn u tɛna n'o kɛ minnu tɔgɔ bɛ k'a fɔ a la u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o ka bon n'u bɛ bureau sigi fana a ka kɛ bɛnkan bureau ye min bɛ se ka baara kɛ parce que asako baara ninnu yɛrɛ ye ci de don sara t'a la i b'a kɛ dugu de ye a sara ye dugu b'a nafa sɔrɔ o ye belebeleba ye o ye conseiller an bɛ min fɔ ladilikan don pour que dɔgɔtɔrɔso ka yiriwa ni jateminɛw kɛra bon anw de temps en temps an bɛ to ka wuli ka na dɔgɔtɔrɔso lajɛ n'a jɛlen don ani ni fura kɛcogo ka ɲi donc wajibiyalen don an kan an bɛ min ɲini dɔgɔtɔrɔmuso fɛ ani ni bureau sigira a kelen tɛ se ka baara kɛ mɔgɔ ka ɲini hali n'a kɛra semaine kɔnɔ siɲɛ kelen u ka na dɔgɔtɔrɔso fura a tɛna na sɔn nɔgɔli ma n b'a dɔn ni dugu ye effort kɛ k'a jɔ donc u b'o baara kelen kɛ n'o kɛra dɔrɔn vraiment a bɛ taa ɲɛ o kɔfɛ an bɛ min ɲini u fɛ ni a bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ siɲɛ kelen lako min b'u la u k'a kɛ sɛbɛnni ye ka na n'a ye mairie la donc mairie fana b'a seko kɛ parce que u ye belebele kɛ donc mairie fana b'a seko kɛ pour que a ɲɛta bɛ sabati cogo min donc vraiment foli an b'a di bɛɛ ma an tɛ ɲinɛ an balakaw kɔ parce que dɔgɔtɔrɔso tɛ taa ɲɛ n'olu tɛ a yiriwali y'olu ye a jɛya fana ye olu de donc a kalifalen don u k'u hakili to a la u k'u hakili to a la yan dɔgɔtɔrɔso ni komi de bɛ baara kɛ diyagoya donc komi DTC bɛ a b'a ɲɛfɔ dɔgɔtɔrɔmuso ye donc n'o kɛra baara ye min ɲa kɛnɛya ko sira la halisa i b'a ye k'a fɔ Banankɔrɔ ni kɛnɛyaso min bɛ wele ko polyclinique L'Hérangiès olu tun ye ɲɛfurakɛli baara dɔw boloda ka kɛ fu walasa min b'a to mɔgɔw bɛ se ka ɲɛfurakɛli ɲuman sɔrɔ cogo min na nɔgɔya la min bɛ tali kɛ laɲini tun ye min ye kɛnɛyaso in tigi y'a jira k'a fɔ ko olu sabatira Amadu Bedisu ale de ye kɛnɛyaso in tigi ye a ye min fɔ an ye nin kumakanw fɛ an k'olu lamɛn. An tilala Cataracte troisième édition là il y a quelques jours. Ala barika la an y'a ɲumanya daminɛ an ɲumanya laban wa an ka laɲiniw sabatira a tun b'an ka calcul la ka mɔgɔ 150 opéré effectivement an sera ka baara kɛ o hukumu kɔnɔ donc an yɛrɛ an nimisi wasalen don parce que Polyclinique Les Orangers tun y'a décidé ka mɔgɔ caman furakɛ an sera k'u furakɛ an ye mɔgɔ caman bali pour que ɲɛko kana kɛ u ka problème ye donc ɲɛ fɛn fɛn opéré la ala barika la sugu na yeli kɛ et puis minnu fura kɛra minnu na n'ala sɔnna ma olu fana n'u ɲɛ garde d'accord an kɔni an ye nin kɛ parce que an bɛ mois d'octobre la n'o ye solidarité kalo ye Mali la donc ni anw jɔyɔrɔ fitinin an bɛ se ka mun kɛ Maliko la an y'a kɛ ala y'a latigɛ a ɲuman kɛra fana vraiment ala ka kɛnɛya di maliyɛn bɛɛ ma ala ka san wɛrɛ taw jira an na ala ka kɔta caman jira an na ala ka clinique yɛrɛ taa ɲɛ pour que an bɛ se ka mɔgɔ caman dɛmɛ. Limanaw ne bɛ dan sigi aw ka bi dɔgɔkun kibaru la kibaru farala ɲɔgɔn kan jɛ ka baara don Emmanuel Jara Daniel Pujugu fo ka taa fara Andre Traoré ani Michel Mamba Kulibali aw k'an bɛn waati wɛrɛ.